An balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bon Mali konana munu bi kan lame jamana fan fan jamana kononi jamana ko ka u bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyema ba ni ya soro betali ka jeje sarila ale bi ka bara u bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ni ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekene kan ode kan ba be kuna foni la sotuma be araba mina benembe nazara san kalo folo o javi kalo e bio kletan fly ka be bafla ni mugani fla sama farafingalo minia sono e laser laban e ambalana ka fo bio kle konon ton e jete la san kalo worona do hijira samba kle kemendani ani binani sabasando dugo debike alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna fonu fle kawladan ka fo kunungo mi ka do ka fo franyonga bado kira jensirani ka lakana jagloba mbe kunungo lu sigira anga jamana ka kunga ngorofo afama kero ya ko kera chodo la kuna fonu yenye folikola kata sebi alisheri jamana kunungo lu ye batake ke anga jamana bilama bi choko jumende la kanya sanga jamana ma kuna fonu yenye folikola ka don ka fo bi seda we genenta mitaka nya sanga jamana ma chama be bela yelebe ka bo faso de bela yelebe ka bo bi ka yire ka fo min kera kwati be kuna funo yenye folikula anga de bana konena me ka do ka fo dorobugu yorula jena marabulo konena ko wuli ke jo kebao ubu son kabini kuna sini kana kunungo tarata fe we kenta kanya sira do ma kuna funo yenye folikula nunu de bina kuna fula pamba bi ka fara kuna funo wero bana fara laso balma kana dinga fabla klubali ala ka nye ka dama kuna funo amba da bana kala dan ka fo kunungo la jere bado kunungo tarata o sigira o la yere te dore de jensegani kono na ka don ka fo me jamana batan durubunyango o manyema ukatai kene kan lakana jakuluba mimbe krene ka do ka fo jen kono na ni ya sure ka do ka fo malik ngango korofo bibi na keleme ka ikado fambra ile mina usigira kene kan o sefe ko fransika la yini kera ka yere ka fonga jamana ko mbilama sira we hakla mita kufuka mali blaka ta o sira de fe abafe jen kono na bi jen do mo jatika be mamunu mbolo bi ubala yele ka jenika faruka kaseka malika gelain kaseka do foraka ambala daga fo la jere kene ka kuna funu ya yere ka fo mi ka do ka fo ande me ba jamana fla irishila ani sinwa jamana ko luma jeni okui uya yere ka fo fen ko daga shere ko ni chena la ka do ka fo ko bara ko ni takanga ko fe nga gerente mi tale flebi ka nga jamana tu ka do ka fo gelela ka kla ka fo nyangili ka takanya sanga jamana mani choko inata ko te benrola ambala daga fo matabanga fola ko bolo shine tumero ma ka do francis jamana fe ka yere ka fo ko fa ka geleta takanya sanga jamana ko te dugula ble e ka do ko dangene mana bere yele nyekoro nga fembe no jaba jelembe ko ferabele ka sega tiga anga jamana alibi ka sega bleka do ka fo sare ko ni mimbe ni asoro no dien tabulo bi bembi ko anga jamana ko ni ikado ferebe ka sega tiga ka sega taw siraka uya yire ka fo gerente munun ko ni tale flebi e ka do tenla ka o gerente u ulutina ta o strafe no isida u ka hakla tale unya ka nya sanga jamana ma ame femi fo anga jamana basiki na lafia ya rabbi ala ka anga jamana blo siraka namburai ambala ka fo bibina alicheri jamana e ka do lu ko ni anga jamana tege bi nyombulo kamne ni kono no madamene fuko na seni kono no ma bibina alicheri jamana kungo uye bataki ke ka yire ka fo femi anga jamana bilamai ube femi fo ali bi gerenta mi tale fleka je sanga jamana chena ga alicheri ko ni sinte ukula ina fo gelela ka nye sanga jamana ma nga ube femi fo anga jamana ko na frajila fanga manyemau fere belele ka sega tige ka damina sangle katase sangle ni kalona ni nyone ma fere ka sega tige ka sega kalata u ka sega bara usigi senga sango ikado ka fo kalata u bisega ka tumana jamana de belele ka sega swandili ke ka sega manyema nyini anga jamana na mini kado ka fo bibina jamana marakirani na ka boy kado ka fo finitigila ka u uluke kado ka fo bulu ka fere belele ka sega tige ka sega jamana blaina fo alla yini na tumina ambe femi fo femi ndakara anga jamana na alibi anga jamana ya rabbi alaka blo sraka namburai ka don ka fo bi anga jamana konana basigi ani lafia kamni sedawo ni hakla nunta fasode bela yele ko ni mega mbeda mine fasode bela yele bi ka wuliga joke e ka don ni wuliga jo min taraka nyasanga jamana maka yele ka fu ba kombi uba konshini o sefe ambala na ka fo wuliga jo ko ni kera fanchama fe bela yele be ki tafo idama fa e mana mo manyini ga yoro bi jamana de bela yele ba yele ka fo ko min kele fle e ka do ko ni kele manga o tijena e o puma munu besina ayirla ka fo ko ni kele anga jamana nyema o kika do ku e fere bale tige ko ka sega France avion e ka do ko ka sega jo anga jamana kuna o puma mintu mesina kunungo me avion son ere anyema
ale yɛrɛ k'a fɔ ko kuma min fɔra olu yɛrɛ bala k'o kuma mɛn nka o kuma kɔni k'o tɛ tiɲɛ ye ko Faransi aw ka avion k'a y'a na kuma de tɛmɛ dama o de la maaw bɛ ka nin kuma in kɛ ka diɲɛ minɛ n'o tɛ k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw ko Faransi avion ti jigin n'o ye Air France ye ko kuma tɛ tiɲɛ ye an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye colonel Lassina Togola ye ne de aéroport PDG n'u b'a fɔ ko président directeur général. Mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ k'a sɔrɔ olu tɛ tiɲɛ ye parce que n'i bɛ fɛ ka kuma tiɲɛ ɲini k'a dɔn a tiɲɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ wuli ka se min kɛra kunun n'o ye Air France ka kunun bɔli y'a ma o ma sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ o parce que CEDEAO ka fɛn nin tɛmɛnen kɔfɛ frontières datugulen yanni Air France ka sira kura wɛrɛw bɔ min b'a to a bɛ se ka bɔ Paris ka na Bamako yan'o ka kɛ heure tɛmɛna donc o kama u ye kunun bɔli bɔ a ma donc e yɛrɛ y'a ye bi e yɛrɛ nana a sɛbɛntiya avion yɛrɛ Air France yɛrɛ avion nana i yɛrɛ jɔlen ɲɛna mɔgɔ 300 ale ni 30 o de bɔra a kɔnɔ donc o mɔgɔ fila an kɔfɛ mɔgɔw bɛ test ni fɛnw na donc mɔgɔw ko a kun kan ka na bi 14 heures ko an y'a fɔ ko a kana jigin o bɛɛ ye nkalon kumaw de a bɛɛ ye nkalon kumaw ye u kana to an bɛ baara min na jamana nin kɔnɔ u kana to a baara ka lanɔgɔ o man ɲi an kana to an ka jamanadenw ka dusu kasi an ka kuma lankolonw don u tulo kɔnɔ o man ɲi c'est à dire que ni mɔgɔ min bɛ tiɲɛ nɔfɛ o ka wuli ka se aéroport la yan tiɲɛ bɛ aéroport la yan donc i yɛrɛ ɲɛ bɛ avion kɔni jɔlen na yen fɛ a jɔlen bɛ a wasini fana avion fila wɛrɛ kan ka na Air France fila wɛrɛ kan ka na donc Air France de a ka sira yɛlɛmana sisan parce que fɔlɔ kuma caman a tun bɛ na Bamakɔ n'a bɔra Bamakɔ a bɛ taa Monrovia ou bien ka bɔ Monrovia ka na Bamakɔ ka sɔrɔ ka taa France mais o bɔra comme Monrovia ye CEDEAO jamana dɔ ye donc comme o sira datugulen don an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ donc Mauritanie bɛ yen Air France bɛ na sisan ni bi ta nana ka bɔ Paris directement ka na mais dɔw bɛ tɛmɛ Mauritanie fɛ ka sɔrɔ ka se an ma yan comme Mauritanie tɛ CEDEAO kɔnɔna na avion wɛrɛw bɛ yen mun bɛ continuer ka na Turkish bɛ continuer ka na Ethiopian bɛ continuer ka na Mauritania Airlines fana bɛ continuer ka na donc compagnie minnu tɛ ka na bi o ye Air Côte d'Ivoire ni Air Sénégal olu kɔni tɛ ka na o bɛɛ ye parce que CEDEAO ye fɛn min fɔ olu kɔnɔnaw de don donc problème foyi tɛ an fan fɛ. An balodan k'a fɔ nin tun ye Lassana Togola kan ye a y'a fɔ cogo min na kunnafoni ka sanuma ɲini k'a di min ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ye n'i y'a sɔrɔ bi n'o de bɛ fili to fɛn caman na bi ka nin fɔ da ma k'a bɛ kɛ maaw hakilila ye walima ne nin fɔ da ma bɛɛ bɛ sɔn ka tɛgɛrɛ fɔ ye o de bɛ kunnafoni caman bɛ bi k'a kɛ i b'a fɔ ka taa ko tiɲɛ don a bɛ diya maaw ye k'a sɔrɔ kun ni ju t'a la nin de kama an bɛ kunnafoniw ɲini ka pɛrɛntigɛ di a yɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u ɲɛsinnen b'an ka jamana ma hali bi Cheikh Ousmane Madani Aidara ale ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaa ye olu ko bi u bɛ basigi ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ o kɔfɛ sibirido u kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen wele Bamakɔ juma misiriba la Cheikh Ousmane Madani Aidara ye kuma min fɔ o filɛ. Depuis dimanche kibaru minnu fɔra CEDEAO mɔgɔw fɛ ni o ye ɲankenin ye ka ɲɛsin an fasoba in ma n'o ye Mali ye a bɛɛ y'a mɛn a bɛɛ b'a kalama o la Haut Conseil Islamique tɔgɔ la silamɛw tɔgɔ la silamɛya yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ wele bila fasoden ɲuman bɛɛ ma maliden bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ ni waati gɛlɛyara foyi tɛ se k'a tɛmɛ ni gɛlɛyatigi yɛrɛw tɛ a ye anw minnu sɔrɔ an b'an jija nin waati in ka tɛmɛ hɛrɛ la a ka kɛ kabako ye diɲɛ bɛɛ bolo mun bɛ se k'o kɛ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin sanga in na jamana fosi t'an bolo nin jamana kelen kɔ ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ jamanadenw de bɛ misigi meleke ka a doni ta an b'a doni ta ɲɔgɔn fɛ min bɛ se min na bɛɛ k'i seko kɛ nin ka se ka tɛmɛ an ka hɛrɛ la ka sɔrɔ mɔgɔ juguw ye min miiri ka sɔrɔ a ma kɛ o ye an bɛɛ ye faso in den de ye dɔ man fisa dɔ ye Mali in kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka baara don Haut Conseil Islamique tɔgɔ la an bɛ wele min da kelenya kɔfɛ ani ɲɔgɔnminɛ kɔfɛ ani bɛn kɔfɛ ani k'an kɔlɔsi an ka fɔtaw la ani an ka kɛtaw la o bɛɛ kɔfɛ an bɛ wele da Mali baarakɛla bɛɛ ye jango jagokɛbaw minnu bɛ jago kɛ u k'u janto jagokɛ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u bɛ se ka na ni fɛn minnu ye nɔgɔya bɛ se ka d'u la cogo min na u k'u janto gɛlɛya la kabini san sɔmi kelen b'a la kaban k'a fɔ minɛnw da bɛ ka yɛlɛ kumana an man kan ka se o yɔrɔ ma fɔlɔ an kan k'an cɛsiri an bɛ se ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye cogo min na ko in bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la cogo min na Haut Conseil Islamique ka wele dakan belebeleba ye nin ye o kɔ tɛmɛnen kɔ an b'an kan sama an ka ɲɛmɔgɔ yer'u ma n'o ye Mali ɲɛmɔgɔ ye k'an kan sama CEDEAO fana ma k'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u kana sira tigɛ hali bi u ni CEDEAO ka kuma o kɔni o taani ka segin kan'u dekun o kan'u tɔɔrɔ u ni CEDEAO ka kuma pour que gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ jamana in kan cogo min na Haut Conseil Islamique ka wele kan don k'a lase Mali silamɛ bɛɛ ma k'a lase maliyɛn ɲuman bɛɛ ma k'a lase maliden bɛɛ ma an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ samedi ni seli fana seli waati bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ juma misiriba kɔnɔ mana kibaru minnu bɛ Haut Conseil bolo a bɛna to o da maliyɛnw tulo kan silamɛw tulo kan bɛɛ bɛna o faamu ni Ala sɔnna o bɛ kɛ samedi an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka sibiri de o di ko yirana sibiri juma misiriba kɔnɔna na ni fara ɲɔgɔn min n'a latigɛlen bɛ
ala ka kɛ sababa ye sango an ka jamana ka se ka kɛ o gɛlɛya sababu ye ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an baladan ka fɔ Mali ministre ɲɛma ye tali min kɛ san marabolo kɔnɔ na o senfɛ ani kɛmparanakaw ye ɲɔgɔn ye ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ kɛmparanakaw ye o filɛ bi ala de ye Mali kalifa a bɛ baara min na hami foyi t'a la so b'a wolo a musow n'a denw n'a somɔgɔw bɛ o bɛɛ sisan o bɛ bila seconde place la Mali hami de b'a la il a conduit les opérations militaires bɛɛ y'a mɛn a ye min da terroriste kan 27, 28, 29, 30, 31, 1er, 2, 3 min dar'o kan a se ka lakɛɲɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye victoire min kɛ pendant 10 ans nous avons fait victoire militaire dans ces 10 jours là nous comparons pas de nous avec ça Mali sont dans ce paramètre assis manga macha gouvernement manga macha parce que ils sont au travail Niankala doit être fier de son fils les Maliens doivent être fiers du président Ambalodan ka foni tu ministre nyama kanye anga jamana basi la fe yarabi ala ka Mali blusra ka nambura ye ka don ka fo jena marabulo konena ndenendo kana se kunungo taratama yoro mbe ni asro dogo frère temeni na ni asro wuliga do tunkera kata mawulo vlane kolu kasara unina no kera dorobugo ku kala kata itukuni kata sumo jeni o kera ndenendo kunungo tukuni ka kala kana o kera fedu werla kana gelata ka nyasima yasa ka pratique dama Tahirou Kampo ale bambulo ni watina angalame ne Tahirou Kampo ye kabo kumanga be jene mara kono Tahirou Kampo ye kunafuni soro ko kuna siningoni kunu kereniana ndenendo ni tarata do ko wuliga do keba ye wuliga do taka nyesa ko marama ako kera tugudi abula kulubale akela ndenendo yadi wolo tigila mo tara dorobugu utara kata uka malo chaman de jini ukela ndenendo ukon ye keni bade ke kalase dorobu fawma donc kunu fana no kera tarata ye o willa kana anjere ka dugula no ye kumangai ne rabi bo dugumina unano to anga die ko fela la ni ko mu jugu fili kana anga dugula ala yake ma yasoro muso be nogo foro la ulubi uka nogo sona kisen kon ma sikil na kon soro be nyum bola la me har sila daga kon sigile be har an fle yoro me na ko sisa ube ni ken kon ta ka yoro nu segere ka damine ndene kana se tarata kon ma nu daga sigile no andala o keta ube cheni fanana matu na wati do wati be ubu ko moto nu ko moblu ye o gelen kon tan be ka jena maran segere bi ame wati mununa kolla kana ba wulika jobbala koso maraw konana o wulika do mase aw ka mara kono yewa wulika do ko na on kon be ka me an kulo le da wallahi de ala ya anga jena maran kono na chen yere la jonko ala o mase folo biene kala jene wire kala sofara o ka la je o ka maran segere no te gele bi marela na fola sene make balonte mogo bolo suma doni mi soro la malo mi dalende atisika kan ya di waliti kala mofe utarata mo fana bilala dorobugu ndenendo donc amina munke amba ko yor nyambi tan ja yor nyambi wele kala fambe numa lagia ko ken kame gele ka jena mare segara bi ken yere la mogo debuleno o wati kele benemani seda o mauka gerente ka nyesanga jamana ma awbe mufo seda o boga wulga joina seda o tanye kuma de wulu gela mi be malika ko be an ka mena on sigile be na bele gelenye de ya me ko ba ko mali ngum malde ndedo seda o ngo jamana jamana farande nyaw ko seda yawo wulu bu ko jamana no wulu be ka mi ko binu joya ko be o tiji ko dadu mali ko kuma ko be mali glawo on be asimu ko be amba ko sinyi o ka to jamana ka ne to ay folo tuka tuni min be ka foni ko sabali ala kelen yere kama sida wotani malde mana so mi ma sida wote ka bongo ma ne ni kelen har sa malde ndedo na nyongo mina sida wote ka foike auna ne ya me sida yawo sida ngom fana to sida yawo to ndode ambare ko mi sigila malika ko dawela sigi minte niye ambare ko be malika ka kan samu gayo anti ambare ko njade ko ni femi ka de sida wo ka ke ni jamana yi de sona wati mi ko vete bi ke abisika ke wo ba so jamana basigila an ko be mi nyine ko sida wo to fule ni tin jamana lakane ni ma gele munu be jamana ina bi wo de lakana baliyen ye ni jamana basigila bi malde be ala tanu ni ka barka da sida yawo be wo sida yawo te wo an ti do re ko an ko anga sende an ga balonde ne an ba anga sende soro ka ke ka ban ka balon an be ala tanu wo didi soro ni mal malakana maga laba ne be era abule fofo parce que ne ya nga kuna kunu billa sebe ala ne e sababu gele mena jene maraka me de be ka bo jene marenga gele kalama ambi fo wala ki e wali nyuma do e ne ka baraka nyoma bela gele fo kuma mali fanga fe ku ko fle jene marina parce que de ko be mbi suni kile mu kan ba on kan jene marin se kana vraiment an ko be asimu ko me aka lakane ne nyini ka sabati nota amba ko bi amba ko shini aka lakane nyini ka sabati ambalo dan ka foni tuye Tahirou Kampo ni tuale kanye ma kolomoro te dore de jamana imbilama basiki mimbe ni asoro ni bebo no fe a basika ke krenya na jamana kona na mi ka do ka fo lakana bala mi tme jamana kona ni fere soro la jamana de bela gele e ka do bek maka bi ka femi bi o yi ka siga fanga toto anga jamana kona na basiki o de foto de bela gele kule na kwe ala ka nga jamana ni ka basiki lakana bala mbe jamana kona na
ka fu siri o dana nambura ye an baladan ka fɔ bi mi ye ka dɔ ka fɔ Sevare ale marabolo kɔnɔ na Moti marabolo kɛnɛ na koro yɔrɔw la wulikajɔ kɛra ka ɲɛsi maa minnu ma n'u colo la ka sɛbɛn kɛ gɛlɛya ye olu mun dalen tun bɛ Sevare ko gɛlɛya bini kana ta ka ɲɛ suma réfugiés do u b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Mali président ani Mali ministre an fɛn o fɛn min bɛ yan an bɛɛ réfugiés de Bɛnkara Kuru Douança Bankas an dɔrɔn de kɛlen don ɲɔgɔn kan yan degun de y'an bɔ diya ɲɛ tɛ foyi tɛ o dun ala sago u sago u ka jija u ka an to yen sabu dɔ nana dongo yan nɔ u ko an k'a bɔ ko u b'a fɛ ka yɔrɔ nin jɔ k'a dilan aya an ko tiɲɛ don yɔrɔ nin kɔni an ta tɛ an bi bɔ nka tiɲɛna n'an bɔra an bɛ taa mini u ko de ko an bi bɔ an ko a ye baasi tɛ ne yɛrɛ y'o fɔ n ko o tuma n'an bi bɔ o tuma aw bi yɔrɔ wɛrɛ d'aw ma wa ou bien cogo di ko olu ye baarakɛlaw di u ko tiɲɛ don taa yɔrɔ foyi t'an bolo yan nɔ ala sago aw sago aw bi yɔrɔ ɲini ka d'aw ma wali an ka taa an bɛna dɔ kɛ u ko hali an bi bɔ an yɛrɛ a jate minɛ an ko yanni u ka kɛ mankan caman ye an k'a to yen an bi yɔrɔ ɲini an bɛ se k'an ka buguniw turu ye taa yɔrɔ tan na dɛ an fana ye maliyɛnw di n'u y'o mɛn u ka jija k'an dɛmɛ ala kama kira kama sabu degun de y'an si yan n'aw tɛ diya ɲɛ tɛ foyi tɛ foyi b'an bɔ kɛlɛ kɔ kɛlɛ dɔrɔn de y'an bɔ jɔn bɛ a faso bila ka na yan nɔ ka don degun la ye o ye i bɔ an ka so de i donna taa jɔrɔ ta kɛlɛ de y'an bɔ dɛ foyi m'an bɔ kɛlɛ kɔ ton de y'an fiyewu so bɛ an bɛɛ kun an yɛrɛ hakili la gouvernement ta kɔni an hakili la an bɛɛ ta don an donna o de kama. ne ka den kelen yɛrɛ a binna ji la ka pan ne cɛ banna a mɛnna musoman 4 u bɛɛ jɛnɛna ne kɔni cɛ dɔ de yan ni den ka bɔ hectare 4 ne y'a sɛnɛ sɛ saga dɔɔnin y'an bolo u bɛ pɔsi ka taa n'a ye foyi tɛ an fɛ ala kama ala kira kama. an bɛ bɔra min kɛ ma ka sigi yan ka dɔgɔn pour que ka n'an tu an Siyamatu Sara wallahi ni an dun sera ka boli ka n'an ye an dun nana ka sigi yan hali sisan minnu taara n'o y'a sɔrɔ ba fɛ jamana ma suma dɔw bɛ kalama kan kɛlɛ ma min donc an nana ka boli ka dɔgɔ yan an bɛ taa min o don ni nana k'a fɔ ko semaine kelen an bɛ ka bɔ yan est-ce que an bɛ se ka bɔ yan ka taa min an dun tɛ maliyɛn de wa bɛɛ b'a dɔn ko nin fula bɛɛ maliyɛn de. ala kosɔn kira kosɔn u ka an to an ka sutura hali balo tɛ an bolo jan ka so ɲini denmisɛnnin fitinin den 10 de den 5 n'a fɔra an ka bɔ ni nɛnɛ na sɛgɛn kɔni nana dɛ kɔngɔ bɛ an na an degulen don foyi tɛ an bolo diɲɛtigɛ la an bɔra an ka yɔrɔ la an nana dogo yan nɔ kɛlɛ kosɔn an bɔra taa yɔrɔ tɛ an bolo tugun dɛ u k'a lajɛ ala ka sɔn kira kosɔn denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba dɔrɔn de bɛ yen dɔw kɔni cɛ fagara ko yan dɔw cɛ bolila hali n'i b'a fɛ ka cɛ ye i k'a ye tuguni e bɛ jija ka baara kɛ dɔw bɛ taa finiko la sara la a bɛ denmisɛnnin balo dɔw bɛ taa minɛnko sara la ka denmisɛnnin balo. an baladan k'a fɔ nin tun ye ka dɔ k'a fɔ réfugiés kan ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ ATT-bugu de kɔnɔ na Sevarekaw fɛ yen ko wulikajɔ kɛra k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ yen k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka fɔ la taayɔrɔ foyi t'u la an bɛ dugawu kɛ ala ka tile ɲuman d'an ma an ka jamana k'an bɛɛ lajɛlen bila hakilila kelen e ka dɔn min bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin ka ɲɛta ta ni ka ɲɛsin an ka faso bɔ nɔgɔ la ma ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra yɛrɛwolo tɔndenw olu kɔni bɔra ka yira k'a fɔ Faransi jamana kɛrɛnkɛrɛnnen hakilila min b'u la bi ka ɲɛsin an ka jamana ma k'o tɛ dogolen ye an baladan k'a fɔ bi ko Faransi jamana kɔni bɛɛ y'a dɔn ko min bɛ sen na o wulikajɔ senfɛ ani CEDEAO ka hakilila minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma o kɛnɛ kan Jamil Bitari ale bɛ kuma min fɔ ye o filɛ. Ni sa bɔra ka bere min to i bolo i b'o de kɛ ka a kɛlɛ ni sira min mɔgɔw min farikolo la n b'a ɲini u fɛ u ka taa anw n'an y'a ye an farisogo la an b'a tigɛ an b'a fili ni siranna i bɛ sa ni ma siran fana i bɛ sa saya don balo tɛ yen balo don saya tɛ yen maliyɛnw de y'a décidé k'a fɔ ko anw b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'o fɛ ka tɛmɛ dunkafa kan k'a sababuya kɛ mun ye mɔgɔ bɛ kɔngɔ t'u yɛrɛ la k'a fɔ ko n fara CEDEAO ni UMOA ye décision min ta hali ni mɔgɔ n'i ye fagali kɛ n'i taara tribunal la i bɛ jɔ de i bɛ ɲininka i dalakan na karisa nin kɛra nin cogo in na e hakilinata ye mun ye a kɛra cogo min ye i ka explication di mais ka taa réunion kɛ Mali to kɛnɛ kan ka tila ka ɲankɛtɛliw ta k'a lase an ma bi nin ye walew min hali ni an tun bɛ jɔnya juru kɔnɔ hali n'an bɛ colonisation kɔnɔna na nin man ka waleya nin waleya cogo la donc ne b'a fɔ maliyɛnw an ka hakilina kɛ kelen ye maliyɛn jugu min b'an cɛ ma k'a fɔ k'u bɛ don mɔgɔw ni hakilina cɛ k'a fɔ ni CEDEAO tɛ an tɛ se ka kɛ nin ye k'a fɔ ni CEDEAO tɛ an tɛ se ka kɛ nin ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ anw ko ko anw ye silamɛw ko an limaliyɛn ko an dalen bɛ ala la n bɛ Mali opérateur économique bɛɛ wele nin kɛnɛ in kan ne ye chambre de commerce président ye a y'a kalifa ne na 100 ans mais ne bɛ segin a kan CEDEAO ka hɛrɛ kelen a tɛ Mali kɔnɔna na n'u mana ni ɲangata min ye
o ma deli ka sɔrɔ anw bolo IMOA o b'o cogoya kelen na entité fɛn o fɛn bɛ yen a kɛra CEDEAO ye o a kɛra IMOA ye o ko an y'a suspendre an t'a la bi an t'a la sini parti politique langolo fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ka ci n'i y'a ye européens ni u b'a la bi ko parti dɔw ma ye parti dɔw ma ye o t'a ye ko parti bɛ yan ni parti tɛ yen a kuma ma ban donc k'a fɔ aw ɲɛna vendredi ni Ala ye an si jɔ k'a makɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko jamana in a kanu b'i dusukun na an bɛɛ ka ye kɛnɛ in kan an ka sɔrɔdasiw an dalen b'aw la bi an dalen b'aw la sini. An baladan k'a fɔ ni tun ye Jamil Bitar kan ye kɛnɛ kan o senfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Ben le cerveau ye n'o ye Adama Jara ale tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. A fɔ Faransi ambassadeur ye a n'a ka barikani parce que i y'a mɛn i bɛ mɔgɔw ka président bombarder i bɛ a ka jamana kɔnɔ de ko ni sɔmina ɲɛnamini ma i bɛ sigi anw bɛ Faransi dɔn an b'a ka kokɛtaw dɔn force licorne ye min kɛ Ivoire an b'a kalama o kama Faransi ambassadeur k'a ka kasa kuru c'est ce que Modibo Keïta n'a pas fait o de y'a to Fili Dabo Moussa Traoré u bɛɛ u ka baara bɛɛ labɛnna à partir de l'ambassade de France. wa diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ ni Faransi b'i firi u ka ambassadeur de b'i firi u ka ambassadeur bɛɛ service de renseignement ɲɛmɔgɔw de an b'a kalama c'est pourquoi Faransi ambassadeur k'a ka minɛn cɛ bi o wajibiyalen don an b'o laɲini Assimi Goïta fɛ ani Barkhane ka départ o décision yɛrɛ ka signer Barkhane k'a ka minɛnw cɛ ka taa an y'a ye u k'u bɛna surasiw bila ka na ko ka na Mali attaquer u ye min tante ni Gambie le Mali n'est pas la Gambie mais n'u y'a tenté an b'a dɔn Faransi tɛ siran subɔ ɲɛ u ye 1 million de Ourandais faga en 94 ou de hésiter k'a fɔ k'u bɛ fagali fɛ mais u k'u prêts ils seront prêts à assassiner 20 millions de Maliens nous n'allons pas reculer parce que Mali fasoden ɲuman bɛɛ Mali den sɛbɛ bɛɛ o bɛɛ b'i yɛrɛ ye bi Mali bɛ taabolo min na ni kɔlɔlɔ min b'a la on assume pleinement ni gɛlɛya min bɛ kɛ bilahi talahi hɛrɛ tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni sɛgɛn tɛ bi ani kelen bɛɛ suspendé don ɲɔgɔn fɛ n'o ye Guinée ye o kɔrɔ ani Guinée bɛ se ka tigɛ di ɲɔgɔn ma min kɛ u ka nin don o la kosɛbɛ o kɔfɛ ani Mauritanie o tɛ CEDEAO la nin ka don an n'olu ka tɛmɛ sira fɛ o kɔfɛ Algérie nin ka don o la pour que ani Algérie k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana dɛmɛ cogo min ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ fo n'i bɛ bɔ CEDEAO la ko sariyaw ko ko kalo 12 i ka laɲini kɔfɛ an b'a ɲini Assimi Goïta fɛ a k'o sɛbɛn bila ka taa ko Mali y'a laɲini à partir d'aujourd'hui de quitter cette organisation manipulée et instrumentalisée par la France. An baladan k'a fɔ ni tun ye Ben kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya Ala k'o sabati nin hukumu kelen kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma Abubakar Siriki Fɔnba b'a tila da sen fɛ an ka lamɛn. CEDEAO ma dɔwɛrɛ yira a y'a yira dɔrɔn k'a fɔ u ka sira tɛ Mali ka population na wa ŋaniya min b'u kɔnɔ depuis kuma jan depuis Moro Keita bɛ fanga la yamara min taara ka Mali sɛgɛrɛ Mali kana se ka bɔ a yɛrɛ la fiyewu jamana caman bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ka laɲini ye o de mais an ma se ka min faamuya CEDEAO ko sarasu dɔw b'ale bolo kɛrɛfɛ force en attente dɔn k'u bɛna transition mɔgɔw kama ja sarasu dɔw b'olu bolo min bɛ se ka na transition mɔgɔw kama mais sarasu t'u bolo mun bɛ se ka na Mali kɛrɛfɛ walasa ka se ka Maliyɛnw dɛmɛ u ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ mais an y'a faamuya CEDEAO filɛ ka baara mun kɛ an b'a fɔ an b'o fɔ kosɛbɛ mais an ma nin kɔnɔna in na nin ye ko ɲumanba de ye Mali kan ka nin sanction in ka yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ de a hɛrɛ ma yɔrɔ bɛ kɛ mun ye an b'an yɛrɛ ka wari créer a hɛrɛ ma yɔrɔ bɛ kɛ mun ye an bɛ monnaie cryptographie créer monnaie min bɛ nɛgɛjuru sira fɛ a hɛrɛ ma yɔrɔ ye mun ye tuguni nin bɛ kɛ wagati ye min b'a to sariyakisɛ dɔ bɛ Mali la n'a bɛ f'o ma ko la loi 04051 portant organisation de la défense du territoire an b'o don ba la min b'a to mɔgɔ bɛ sanu bɔ la Mali la sanu bɛ bɔ Mali la san kɔnɔ an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a sanu bɛ bɛn tɔni 70 de ma o bɛ Mali nafa kosɛbɛ an b'o sanu ta k'an ka wari kura dilan o la k'an ka wari falen b'o la mais Maliyɛnw k'u hakili sigi ko nin sanction ye nin tɛ foyi ye nin b'a ja farinya de wa ni Alahu Taala sɔnn'a ma an bɛ taa baara tɔ kɛ. An baladan k'a fɔ ni tun ye Abubakar Siriki Fɔnba kan ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko vision Buye n'o ye Buye Ɲɔrɔ Sirifike ale ka hakilila o donbaw ba la olu la o kulu o maa dɔ ye Sulemana Konate ni bɛɛ lajɛlen kama ko Bakore ale b'a hakilila da sen fɛ an ka lamɛn. A fɔ CEDEAO mɔgɔw ye u ka démocratie bonya bɛɛ fanga u ka bɛɛ fanga bonya u ka bɛɛ fanga ka hakilinaw labato u yɛrɛ ka sariya sigilen u k'olu labato bɛɛ fanga ye jamanadenw hakilina de ye jamanadenw de ta don a bɛ taa ni jamanadenw de ka hakilina ye CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ malidenw tɛ u jugu ye
u man ka malidenw kɛ u jugu ye u filɛ ka ɲangini minnu ta a degun bɛ jamanadenw de kan n'o ye maliyɛnw ye ani hali olu yɛrɛ min y'an kɛrɛfɛ jamanaw ye a degun bɛ se o jamanadenw fana ma donc an bolo ni sigikun bɛ CEDEAO la o de ye CEDEAO jɛkulu jamana b'a kɔnɔ o jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya ani bɛɛjɛ fanga labatoli ni sigikun bɛ CEDEAO la an hakili la nin don an ka jamana in sɛgɛnna jamanadenw sɛgɛnna u k'a dɔn a ɲangini u filɛ ka minnu ta a tɛ fɔ olu yɛrɛ kɔ parce que jamana ninnu bɛɛ ka sɔrɔw gulonnen don ɲɔgɔn na jamana ninnu bɛɛ ka nafaw gulonnen don ɲɔgɔn na donc a bɛ kɛ degun ye maliyɛn jamanadenw ma cogo min a bɛ kɛ degun ye CEDEAO jamanaden bɛɛ ma o cogo la u k'o dɔn k'a fɔ ko CEDEAO sigikun tɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ walima ka degun ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a sababu kɛ jamana maracogo ye k'a sɔrɔ an ka jamana in bɛ ka taa sira min fɛ o de ye maliyɛnw ka hakilina ye n'a fɔra ko maliyɛnw bɛɛ tɛ jɛ ka don ko la ɲɔgɔn fɛ wa bɛɛ tɛ bɔ a la ɲɔgɔn fɛ démocratie ye ni jama fanba ka hakilina ye mun ye a bɛ fɔ ko jamanaden bɛɛ ka hakilina ye o ye an ka sigikafɔ min bɔra ka kɛ sisan kɛmɛ sarala maliyɛn 90 bɛɛ ka hakilina ye sigikafɔ min kɛra sisan a hakilina ye maliyɛn kɛmɛ sarala 90 bɛɛ ka hakilina ye o ye donc o la an b'a fɔ n ko bɛɛ ka hakilina don CEDEAO k'o de faamu an mago bɛ u ka bolodi ɲɔgɔnma de la an mago tɛ u ka ɲangini na nka n'u ye ɲangini de bila sen kan u k'a dɔn olu yɛrɛ niyɔrɔ ani CEDEAO jamana tɔw u denw bɛɛ niyɔrɔ b'a degun na wa tasuma kɔ ye bugurijɛ ye an balana k'a fɔ ni tun ye Sulemani Konate ni bɛ kama bakore Vision Buye an balana k'a fɔ o ɲɛma dɔ don o kɔfɛ Sena Mali ye jagokɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ sugu ka fara ɲɔgɔn kulu ɲɛma Ablaye Cisse ale ko fɛn in ko kɔlɔlɔ b'a la nka ni Ala sɔnna ma k'a kɔlɔlɔ bɛ kunbɛn an ka lamɛn ni maa o maa min k'i ma ko embargo in k'a ti mɔgɔw tɔɔrɔ a tigi ma cɛ f'i ye a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ jagoya de don mais tɔɔrɔ min de don maliyɛn bɛɛ ka kan ka tɔɔrɔ muɲu yani embargo in ka kɛ y'a 2 mois ne y'a fɔ n bɛ tila ka segin o kan n ko n'an bɛ mɔni de min ko sukɔrɔ t'a la n'an bɛ seri de min sukɔrɔ t'a la nɔnɔ t'a la an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta ka bɔ jɔya juru in na an k'o de ɲini n b'o de f'aw ye sinon minɛn bɛ se ka bɔ yɔrɔ caman fɛ ala barika la ani Mauritanie cɛ frontière dayɛlɛlen don ani Laginɛ cɛ frontière dayɛlɛlen don commande min bɛ kɛ ka taa jamana wɛrɛw la o k'a kɛ ka na Mauritanie fɛ o k'a kɛ ka na Laginɛ fɛ o y'an ka frontière ye minnu dayɛlɛlen don bi ala barika la mais min ye Sénégal ye an kana pressé an bɛ min ɲini Asim n'a a balimaw fɛ n'o ye o colonel Duru a n'u baarakɛɲɔgɔnw ye u kana siran u kana segin u kɔ ni embargo in kɛra san 5 u kana segin u kɔ ni Mali tɛ ninnu tɛ ka marché Sénégal min filɛ Sénégal bɛ 800 milliards de sɔrɔ Mali kun san kɔnɔ olu k'a datugu kalo 2 Sénégalais yɛrɛ bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ ye n bɛ min fɔ an ka faamaw k'o réalité dɔn Sénégalais yɛrɛ bɛ o kiiri tigɛ u yɛrɛ ye fɔlɔ yani a ka se anw ma tiɲɛ de don ni banque centrale ni wari tɛ sɔrɔ yen nɔ ten a bɛ jouer mɔgɔw k'a kɛra cogo o cogo mais mɔgɔw k'a dɔn ni banki fara wari la fo k'a bɔn kɛnɛ ma ala k'an kisi k'a tanga ni rébellion jamana fo kana Bamakɔ yan nɔ hali ni wari dalen gidɔrɔn kan i bɛ se k'a ta ka bɔ nord la kana bila fo ɲɔnɔ mɔgɔw taara ka fɛn minnu to yen nɔ o tɛ wari de ya mɔgɔw taara k'u ka du minnu to yen u m'u ka diɲɛlatigɛ ɲini k'u ka duw de jɔ mais u ma taa k'a to yan u ma taa k'u ka baganw to yan u ma taa k'u ka forow to yan c'est à dire conséquence b'a la degun b'a la parce que ni wari tɛ marché tɛ yen mais ala barika la ni y'a san joli ye sugu kɔnɔ an b'an sigi min fɛ an tɛ feereli kɛ mais an bɛ k'a muɲu an bɛ dɔɔni min sɔrɔ an b'a feere an b'a bɛɛ dun kuma dɔ an tɛ hali remplaçant san mais o tɛ problème ye o parce que nin bɛɛ ye jamana kumabɔli ko de ye ni jamana kumabɔla ni ala sɔnna a ma sanni bɛ kɛ nɔ bɛ na sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten ni tun ye Abdoulaye Cisse kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ Dr Umaru Mariko ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen ye ale kun delila ka nin kuma ninnu ɲɛsigi Dr Umaru Mariko ka kɔrɔfɔ dɔ bɛ min bɛ yen n'a kun kumana nin ɲɔgɔn dɔ k'a ka kɔrɔ an ka Dr Umaru Mariko an ka lamɛn CEDEAO ye décision min ta nin de bɛ CEDEAO ka papier kɔnɔ embargo t'a kɔnɔ sanction t'a kɔnɔ n bɛna mɔgɔ suganti k'a bila aw ɲɛ o ka nin kɛ o t'a kɔnɔ mais tellement que CEDEAO mɔgɔw ye jɔnmaya ta ka Mali sɛgɛrɛ an kɛrɛfɛ jamanaw ye jɔnmaya ta ka Mali sɛgɛrɛ u ye jɔnmaya min ta ka Mali sɛgɛrɛ fo ka taa fɔ k'u kun bɛna u kun ye président suganti Gana san'a ka kɛ bandaw u kun ye président suganti Gana en place la maliyɛn dɔw bɔra yan 2012 la an taara Blaise fɛ yen ka taa fɔ ko Blaise ka président suganti an na o mɔgɔw tun bɛ FDR la ko Blaise ko sisan ko n'i ma président suganti an na quoi kan an maliyɛn dama tɛ bɛn a la ne kuma ta Maître Mariam ye kuma ta Maître Mariam ko président tɛ sigi Mali président tɛ sigi jamana wɛrɛ fɛ Maître Mariam y'o fɔ ne ko n ko Blaise n ko i wasara dɛ c'est comme ça que je dis n k'a to yen ça a été Mali ni Burkina fara ɲɔgɔn kan i ka k'a fila bɛɛ président ye n ko tuma ni e kɛra a fila bɛɛ président ye n ko tɛna ko nɔgɔya kan n y'a fɔ ka walasa ka moke bɔ mɔgɔw la n ko Blaise min kɛra i fɛ 4 août 87 ni ɲɔgɔnna kɛra jamana dɔ kan n ko o ɲɔgɔnna de ye nin ye
ngotuma malien an bɛ bɛn de Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka voix da la k'a bɛ président sigi yan mais malien dɔw de tun taar'o fɔ yen a ye ɲininkali kɛ aw yɛrɛ journaliste dɔw tun bɛ yen a ye ɲininkali ti galon na mɔgɔ si la donc Accra ta in kɛra 18 kɔfɛ fana a Accra u taar'u jɔ k'u bɛ président dɔ ka président tɔgɔ fɔ yɛrɛ ala barika la ne président ne wele ko bon an b'a fɛ ka kɛlɛ ka président ye ko e ko di o la mais n cira bolo fo ka maloya parce que après président de do n kɔrɔ do n ko aw bɛ se ka cogo min na ko bɛ Mali président suganti jamana wɛrɛ kan n ko ça ne va pas n y'a fɔ tan kɔrɔkɛ ma n y'a dɔgɔya n ko ça ne va pas n ko aw bɛ se ka Mali président suganti n ko n'a y'a tigi suganti ne de bɛ kɛ fɔlɔ ye mɔgɔw ɲɛ ka taa aéroport la n'aw ma anw faga anw bɛ taga n'a ye a su bɛ tigɛ aw ma ye n y'a jaabi tan de a ko bon ko ne ka jɔ ko n tɛ k'ale tile bɛ kɛ ka ne wele k'o de la to a ye tile bɛ kɛ ka ne wele ko mais k'a bɛna min fɔ an na ko a bɛna président nana voir k'u bɛ jɛ ka ne wele ne sunɔgɔra 1 heure du matin ne sigilen bɛ k'u kɔnɔ u ma ne wele tugun u ma ne wele mais a tigi ma kɛ Mali président ye tugun kɔni o de la sɔrɔsiw nana ka na munumunu ka taa dɔ ta foro la ka na n ko n yɛrɛ bɛ taa foro kɔnɔ peut-être ni n taara foro la n'a ɲagamina aw bɛ taa nɔfɛ foro la aw bɛ taa nɔfɛ foro la o tɛ yan. an balanen k'a fɔ ni tun ye Dr Umaru Mariko ka kɔrɔ ale tun ye kuma minnu fɔ nin ɲɔgɔn la ni y'o ka ɲi an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'olu bɛ wele ko cadre d'échange olu ye de ka dɔn k'a fɔ hakililaw ka fara ɲɔgɔn dɔw kɛ nin baara min kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma kumatigi Ismail Sako ye an ka lamɛn. An bolo CEDEAO ɲɛmaa ye sanction min ta sanction girimanbaw de don o sanction minnu tara o bɛ kɛ sababu ye an ka jamanadenw bɛ bila kɔlɔlɔ ani gɛlɛyaba kɔnɔ jamanadenw minnu bɛ baara la sini ma ni BCEAO y'a ka banqueba in datugu a waati dɔ bɛna kɛ an bɛ gɛrɛntɛ sɔrɔ ka sara kɛ ka jamanadenw sara minnu bɛ baara la donc mais an b'u fo fana parce que u ye sira dɔ dayɛlɛ sira min bɛ kɛ sababu ye ni furaw ni essence ni courant n'o bɛ se ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ ani dumuni min ye balo ni o dumuni ninnu bɛ se ka don an ka jamanadenw kan cogo min na parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali bɛ jamana min ye camancɛ jamana de don kɔgɔji t'an ka jamana kɔnɔ donc o gɛlɛyaba b'an ka jamana kɔnɔ sanction ninnu bɛ kɛ sababu ye ka Mali bila gɛrɛntɛ gɛlɛnw kɔnɔ mais an b'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u k'u jija u ka dialogue maintenu u n'u CEDEAO cɛ u k'u jija u ka calendrier électoral précis et clair objectif min man ka tɛmɛ kalo 6 kan u k'o yira CEDEAO maaw fɛ pour que wasa maa wɛrɛ minnu ye transition civile ye olu ka sigi jamana kunna u ka se ka kalafilenw labɛn an b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que wasa bɛn ni kɛlɛya ka sigi an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya bɛ se ka wuli an kan cogo min na o gɛlɛya ka wuli an kan an b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ u k'u ɲɛsin baara min ɲininiw fɛ u ka calendrier électoral consensuel labɔ teliya la ni u ni anw bɛ bɛn a kan ni CEDEAO ɲɛmaaw ni anw ni olu bɛ sigi ka fɔ ka bɛn kɛ an jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana bɛ jɛ ka transition civile kura sigi min bɛ jamana bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'an bɛ taa kalafili la bɛn ni kɛlɛya kɔnɔ pour que gɛlɛya ka wuli an ka jamana kɔnɔ. an balonen k'a fɔ ni tun ye Ismail Sako kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ni lafiya ala k'an tɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'an tɛgɛ da ta kundakɛla Mali ka ɲɛta k'o sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔw bɛ cogo di ani bi jamana bilama bɛ cogo jumɛn de la Morikɛ Koyita ale dozo ye ka bɔ NEOS ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Morikɛ Koyita ye ɲɔnɔ inde 11 dozoba komi dozo den n'a ba fɔ bi an ka jamana bilama kumaw cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya aw minnu ye marifa ta k'aw bɛ sigida la ka na kow bɛ cogo di aw bolo bi an tɛ jigin kuma caman digi ninnu na minnu b'a fɔ dozo don mɛ ta minnu b'a fɔ bɔ mɛ ta jilatobaw don n'i ye murugoni d'a ma a b'a minɛ ɲɛna an kanu b'a ka canw na dɔw bɛ taa bɛnkan ɲini k'a sɔrɔ anw dozo walahi u b'anw dozo fɛ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan nka kojugu ni fila dɔ ka jugu dɔ ye anw n'olu de ye kelen ye kungo kɔnɔmɔgɔw bɛ kungo kɔnɔ n'an tɛ falaw n'an tɛ bala an t'u dɔn anw ni olu de ye kelen ye ne kɔni bɛ foli de kɛ an dozo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ n'an bolo fila ye ɲininkali banna jɛ o jɛlajuguw sago bɛ sɔrɔ o la ala kana ɲininkali ban jɛ n bi dozo den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo k'a ta an ka siyɛsiba la n'o ye mama ka daga ya ka masinɛ dozo den n'a ba fo n'o ye Banji n'a ka mɔgɔw ye ka Munema ani Jakinɛ fo n'o ye ŋɔnipe dozow ka ɲɛmɔgɔw ye n b'u bɛɛ fo kana Bukari fo Betura la ni Sine a n'a ka dozo den bɛɛ lajɛlen an b'u fo an b'u kɔ bɛn an b'u kɔ sini dozoya ye marifaburu ye maa mun n'i jɛngɛ dɔrɔn i b'a ye ka Mɔru fo Dɔgɔfiri a n'a ka dozoden bɛɛ ka misi fo a n'a ka dozoden bɛɛ lajɛlen ka Morikɛ fo Ŋunando a n'a ka dozoden bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Mbɛwani dozow ma ka taa se Cɛmaba dozow ma an bɛ dozo den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tɛ se ka kɛ mugu in t'i b'a ye o anw tun bɛ N8 kabini anw yɛrɛ kɛra an bɛ dozo bɛɛ ka bolo kan anw ye dozo ye an kinibolo dozo an numanbolo dozo an ye marifa ta 30 ni kɔ
ni dozo ko kelen am se ka fo ka dara la harade nya dawn ti boddo zo la kam do nyefo ila dozo ka fo mofo ni dozo sira bla do do marfam be mbola la makera sababu ni dozo ifo ka shuko ka duguje ko mi dozo de na babela jelefo ambu ka bla la shu ambu ka bla la kli ma de se ka ti la kle bonya na be mugu inti bai wallahi billahi be mugu inti bai fo ka shuko ka duguje anga jamana kɔnɔ na mɔgɔw bɛ wuli kɛjɔ la k'a fɔ ko basigi dɔw k'a nana dɔw ko basigi mana aw bɛ se ka mun fɔ an ye bibi na basigi ko la ka ɲɛsin jamana ma Ablaye anw bɛ se ka mun fɔ basigi ko la basigi nana jamani de ka bon n'a fɔra sécurité k'a bɛɛ minɛ siɲɛ kelen a ka gɛlɛn nka an bɛ mun ɲini fɔlɔ n'o ka gɛlɛn yɔrɔ minnu bɛ yen ni tasuma bɛ yen fɔlɔ ni dɛmɛ nana jamana maa k'a dɔn k'a fɔ sécurité bɛ yen irisiw nana sécurité bɛ yen u b'u ka baara la o dɔn bɛ kɛ cogo min na gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu ka fɔ k'olu bɔ gɛlɛya kɔnɔ fɔlɔ n'o fɔlɔ o ye Maribugu ye Mali kɔnɔ ni maa kan ka bɔ tasuma na fɔlɔ u ka fɔlɔ olu la k'olu bɔ filanan o ye Farabugu ye u ka fɔlɔ olu la k'olu bɔ parce que olu de tɔgɔ bɛ diɲɛmaa da kɔnɔ bi gɛlɛyaw b'u kan san kelen ni kɔ ni fɔlɔ kɛra olu la k'olu bɔ kɔlɔn kɔnɔ kuma jamana population bɛɛ bɛ se wa nka n'i taara daminɛ yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yɔrɔ min olu ma bɔ gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔw tɛ kuma kelen fɔ dɛ foyi ma bɔ a la minnu bɛ tasuma na olu de ma bɔ tasuma na fɔlɔ ɲɛna sécurité b'a ka baara la irisi ko b'o fɔ don o don an ka sɔrɔsiw bɛ se k'a ka kɛlɛ ban an ka Mali sɔrɔsiw bɛ se k'a ban ni mɔgɔ ko min y'i dɛmɛ i ci la i b'a fɔ a tigi bisimila irisiw bɛna ka n'an dɛmɛ irisiw tɛ jinɛ wɔkulɔ o tɛ o cɛw b'aw fɛ u bɛ se ka kɛlɛ ban u mana na olu de bɛ terrain kan waw dozo an b'a ka bila la su an b'u ka bila la tile politique mɔgɔw ka wo ni wayi an bɛ mun fɔ Asimi a kana kɔ filɛ ale k'i sen bɔ a la politique ma fɛn mana fɔ k'i b'i ni dan ka tinitigiw ka fanga kan k'i b'a tiɲɛ k'a sɔrɔ jamana in ma suma anw population b'o ɲɛnabɔ k'u da u ka sunɔgɔ k'u ka kɛlɛ kɛ anw yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye an balona k'a fɔ ni tun ye Morikɛ Koyita kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an taga États-Unis jamana kan États-Unis ni Irisi jamana bɛ kuma ɲɔgɔnya la kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na kuma ɲɔgɔnya in kun tɛ dɔwɛrɛ Ukraine mankan min bɛ yen nɔ kuma ɲɔgɔnya in kun y'o ye nka kabini kuma ɲɔgɔnya in ma daminɛ bagabagaliw bɛ senna fan fila in bɛɛ cɛ n'an bɔra an taga Niger jamana kan juma tɛmɛnen janvier kalo tile 7 mugujugu dɔ pɛrɛnna ka Niger jantaramulaka mɔgɔ 4 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na a kɛra Burkina ni Niger dancɛ la n'an bɔra an taga Ituri jamana kan finitigila ka maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na o sɔrɔla bombardement dɔ senfɛ sibiri don janvier kalo tile 8 n'an bɔra an bɛna Laginɛ jamana kan Laginɛ donatɛmɛ fanga ɲɛma colonel Mahamadi Dumbuya a y'a jira k'a fɔ k'ale tɛna ka dancɛw datugu ni Mali ye ka sababu kɛ CEDEAO ka ɲangili jugu ye ka ɲɛsin jamana fila in ma an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun y'o dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi la jamana in kunu ana bi an bɛɛ ye maliden kelen ye wa Mali a ma kɛ cogo cogo anw de b'a kɔnɔ yan wa anw bɛɛ kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn ye ni ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn Mali ɲɛta la an bɛ dugawu kɛ o la fɛn fɛn bɛ bi ko ye fasoden ye hakila fɛn fɛn bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen n'an ye ɲɔgɔn jɛ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maliko la Ala k'an bɛɛ ta kɛ Maliko ye Mali basigi lafiya ka se ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ sini aw ni sirigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan